Bonjour grand frère. Mon frère. Oui. Ça va bien? Oui, ça va. Tout va bien? Oui, ça va. Et la famille? Ça va, j'espère que ça va quand même. Ça va pas. Mais comment? Voilà, ça va pas. Il y a quoi? Grand frère. Ah. Il y a une nègre qui a dormi sur la fourmine. Tiens, il y a une héra farlade. Mais comment? Comment? Dieu Chayara. Muso yeo yo dongo do ulu de be kenala be nyogon kila ne yere tado ne yere be ne yere désordre le ndu ko tado ma ke to gomini je dongo do be nyogon han na tara sam ta so be kenala Mais Dogo, mais pourquoi quand Mousso c'est manquant, pourquoi toujours manquant? Pourquoi? Moi je ne comprends pas ça. Toujours t'as deux femmes là manquant là, moi j'aime pas ça. Est-ce que ce que je te dis là, ni mon fils, c'est ya kete. Kana ndu subore e kone ma kone ka muso flata muna ma ke nya kete e ko nga muso ta ko nga lafia bo de kono hein nyo de vie ke nyo vie mais ya vie choko na market e bi se ka ta muso mangani flata choko de nu fanga ba ekele no nu ma kele jo mekele ni be muso fla fu muso folo iba ke fasamani fitini jalamani ya famo muso flana iba ke pili pa falente ola mina mu vie dogo ali ni muso folo sulelo na ye flana ye abado ka kele kenyo kwata mina mu vie nya fe choko na ima ke tendro odoro de gara problème ya faut je kono faut te solution te muna grand frère y a pas de problème sans solution ma ke choko déjà comme ni kera ka bu fula furule solution dum kene bo oh no solution tibolo mina solution nyini ne kalo ko fleni anga dugula moko pedne ne kumbe muso tananani ka furusa ka kala ka nani warata ka furusa subhanallah ne de kumboke ne kalo kalo kana siga mais ebe solution sora ne tayina solution mi seroke parce que dongo do kele na ni ta nya de solution be soro obi ka kele mun kam ni ta do wari be kuma wala wartu sanu be kuma fuitem mobili be kuma fuitem oh donc mina fengele vie ni fenti ku o kele ku yemu fana kera fe yin ko sina ne ko nya dal mais regarde les deux femmes fait manquer avec à cause de mégo là mégo ça coûte même pas mèche mégo petit solution bi sera là amba ke jogo di wa ne bi yoram ne han nan tara san ka ta dugo na am ta so be kala ka dugo na san nan tara an ka ta ita ta laje dogo wuli an ka ta ni solution ma sera là ka fama tout abe soro kana siga ha grand frère ne de appuyé grand frère ne so la be tane ko dogo ne solution kalande moi je kalande solution on y va voilà ha grand frère de il y a pas de problème an ka ta moi je kalande solution Sama koro. Feme tiere. Wale tiere. Kana soro.
mangan de bia, mun mangan de bia, abe mun mangan gola. Ha? Ayo buranya date ndia. Ha? Ni suba kamusoni. Kana ndoga ile era suba ba. Ko nyeshinga dama. Aya mo kunga bodele atara. Ne mun mana koi. Aw be kele oda kiligo de baula. Ai. Kiligo de baula. Ai. Cheko kele de loa. Ha? Donc, Kuru, c'est que tu m'as dit là, c'est la vérité. Vous êtes toujours manga ici. Mais ne va donner qu'elle est plus mouille. Après le passé, ça peur. Kuru, oui. Muru Takana. Hein? Dis quand Muru Takana. Quelle est pour né à l'eau? Avec moi, bipeu. Avec quelle est que tu m'as fait? Mais t'es pas dans la. Oh, à cause des mégots. À cause des mégots. Mégots comme on veut qu'elle. Voilà. Donc, comme on veut qu'elle mégots de Kama. Pour les faux états, ni te mourir. Ne vita tigɛ ka bɔ a la pewu aw kɛlɛkun ne bɛ taa tigɛ ka bɔ yen pewu n'i y'a ye aw bɛ kɛlɛ dɛ a bɛ yen nɔ de aw kɛlɛ n'a ye k'a tigɛ. A ka tigɛ kɛ. A ka tigɛ. A ka tigɛ a bɛɛ ka ban an yɛrɛ sɔrɔ. A bɛɛ ka ban an yɛrɛ sɔrɔ. Ayiwa baasi tɛ aw ko k'a tigɛ dɛ aw de bɛ k'a fɔ n bɛ taa tigɛ n'o ma taa tigɛ nka dɔgɔ an b'a tigɛ komi u bɛ ka kɛlɛ kɛ i ka mégo de kama an b'a tigɛ. Kɔrɔ fɛn fɛn bɛ ne yɛrɛ ni lafiya diɲɛlatigɛ in kɔnɔ. Awɔ. N'o sɔrɔ o de y'a solution ye walahi bɛna tigɛ ne yɛrɛ ni ka se ka lafiya cogo min na. An ka taa ni de y'a solution ye solution wɛrɛ t'a la nin kɔ an ka taa bila u bɛ kɛlɛ kɛ mun kama u b'a fɔ ye. Voilà. Wallahi ite murage dɔn n'a ye min fɔ wallahi a b'a kɛ. A b'a kɛ tiɲɛ a dun a bɛɛ sɛbɛ de la. N kɔrɔmuso i tɛ sɛbɛ fɔ. Ne b'a dɔn mɔgɔ fasugu in don a b'a tigɛ koyi. Dɔgɔ n bɛna mun f'i ye an bɛ mégo bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i ka mégo an b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ tigɛ kelen kelen k'a bɛɛ tigɛ kuma tɛ kɛlɛ tigɛ kun kama a bɛɛ bɛ ban bi. Cɛkɔrɔba o teliya ba e k'o teliya. Dɔgɔ ne y'o de f'i ye sa an b'a tigɛ pewu i kɛ pewu an b'a tigɛ. A tigɛ koyi sinon ne yɛrɛ tɔɔrɔ la diɲɛlatigɛ in kɔnɔ. Voilà aw ko k'a tigɛ aw m'a fɔ ko k'a tigɛ yan. Ayi an kun tɛ kɛlɛ la koyi. O de ne denmuso yɛrɛ ka di ne ye. Komi i b'a kalama ka dukɔnɔna yɛrɛ filɛ dukɔnɔna sumalen yɛrɛ de man ɲi kuma bɛɛ i m'a ye muraɲa kuma dɔ la fo dukɔnɔna ka to ka kala dɔɔni i m'a ye denmisɛnninw bɛɛ taalen don ekɔli la mɔgɔ si tɛ yan mɔgɔ fila kɔ dukɔnɔna sumalen de kojugu fo kuma dɔ la a ka to ka kala sinon an tɛ kɛlɛ la muraɲa. Aw tɛ kɛlɛ la. Ne denmuso yɛrɛ ka di ne ye. Foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ. A ka di ne turu. Foyi de t'an ni ɲɔgɔn cɛ. Wallahi. Mankan dɔrɔn de bɛ taa muraɲa. Fɛn o fɛn bɛ k'an da bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn. Ayiwa nin ka k'a dan ye dɛ. Non foyi tɛ ne n'an ni ɲɔgɔn cɛ. Aw tulo b'a la. Wallahi ale kun ka furanna ko kuma fɔ wagati min na kɛ a tun bɛ tulonkɛ la mais ne yɛrɛ fana kun ka kɛ ni tulonkɛ de y'ale fɛ i m'a ye muraɲa. Hali ne yɛrɛ kun ka baara kɛ na kuma fɔ ne yɛrɛ kun bɛ kulonkɛ de la. Foyi tɛ taa muraɲa wallahi. An ka di ɲɔgɔn ye. Non foyi tɛ yen. Ayiwa n y'a mɛn. Wallahi. Dɔgɔ na. Muraɲa a yɛrɛ kun yɛrɛ kun. Grand ne kun ye kusi bɔ. E kun ye kusi bɔ wa. Ne y'a bɔ. E kusi bɔ cogo di. A kɛra cogo di. Ɔ ma taa kɛ. O kusi siri a ka ɲi u ko k'u tɛ kɛlɛ bilen. Grand e ko k'u ten. tɛ kɛlɛ fo ka sa fo ka diɲɛ wuli bilen k'u A tɛ y'an kɛlɛ. tɛ kɛlɛ la. Awɔ u y'o de fɔ. K'u tɛ K'u kɛlɛ tɛ fɛ. kɛlɛ bilen k'u tɛ kɛlɛ n'a ye. An tɛ kɛlɛ la an kun bɛ dalakan kɛ. Kusi siri. A siri. Ni y'a ko bannen ye pewu. Ayi nin y'a bannen an tɛ kɛlɛ la. Grand sɛbɛn la banna. A banna pewu u tɛ kɛlɛ fo ka diɲɛ wuli. A ye taa dumuni ko la joona kɔngɔ b'an na. Sisan an bɛnnen don koyi. An bɛnnen don. Sisan n bɛ dumuni bɔ ka na sisan. Donc, un grand frère, il a mouillé. Il y a un seul chose, il y a fait créer des pays. Il n'y a pas un problème sans solution. Il y a vraiment. Voilà, ni des solutions. Ça, c'est la solution des femmes. Ni comme vous avez la solution, vous êtes à la niveau. Hein? Vous avez une donne de femmes. Non, ala ka baraka dun. Non, ala ka baraka yɛrɛ de dun. Non, wala bila i dɛmɛ. I dɛmɛ. I dɛmɛ ala kama, ala k'i dɛmɛ ala lafiya kama. Ko i kalama de, i b'a kalama de. Muso joli ne y'a furu sa, ne y'a furu k'a furu sa, n b'a kalama. Muso bɛ kɛlɛ kun kan ne yɛrɛ b'a dɔn. C'est moi qui est solutionnaire.